K'aw fo ka waleɲumandɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka diya Bamaɲare ani a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen k'aw fo ka waleɲumandɔn ka sanga ni aw ka baara kɛtaw ye ani danaya kotigɛbatale ye ka da anw ka sanga ni waati bɛɛ Chérifula TV sanfɛ jan ko jɛmukan min bɛ ɲɛnamaya a kana se ka fɔ aw kɔ o la an tɛ se ka aw fo ka waleɲumandɔn Lala Kuyate Samaïla Sanogo ma kori baasi t'i la baasi tɛ n na alhamdulillah kana baasi k'i ye amina Lala Kuyate ko maa tɛ maa bali koro fɛ teriya kɛlɛ la nka n'i ma ɲa o kɔ i bɛ to gere kan k'o kɛ ɲɔgɔn tɛ Kuyate ba Samaïla ka lamɛnbaa jɛkulu fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a diyara o ye fɛn sigilen don sanga in kɔnɔna na ka se ka ɲɛmadali kɛ an ka jɛmukan mandi la ni o de ye sɔgɔma don n'o ye an b'a fɔ n ko k'u bisimila ni an dun k'an ye bi araba sɔgɔmada ale ta kɔnɔna na o bɛɛ bɛn Lala Kuyate o la an tɛ taa ni jɛmukan ye teliya la kosɛbɛ Samaïla min bɛ tali kɛ an dɛmɛbaa jɛkulu la jɛmukan kɔnɔna na ni o ye Nouveau Soleil maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produisaraw an bɛ taga an ka technicien fan fɛ ni te Zara fo ka taa se TNS ma n'o premier mɔlen don an b'o min ka sɔrɔ ka segin na o bɛɛ bɛn ni dey a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ ni ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ni te jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni ye te ko jara te Zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan golen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye Allah te Zara Lala Kuyate diri ko o bila ka gɛlɛ dɔnkili ɲɛ gan ye kosɛbɛ kuma dɔnnaw ko ten o ye tiɲɛ dɛ siratigɛ la nin y'an kɛlen ye ka fuguri k'o bɔ daba da ma ni ma fili sisan ko nin fan bɛɛ o de ye kɔrɔ o y'o ye dɛ Samaïla yaasa ka se ka nisɔndiya ani farifunu tɔ bonya hakili la an ka rubrique clip du jour an bɛ don ale kɔnɔna na an ka bi clip fɔlɔ sa o de ye Jɛnɛba Sanogo ye ko kira fasa kisi ni nɛɛma b'a kan awɔ an b'o ɲamada dɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka na ko kura o bɛ bɛn
Lala Kuyate Samaira nin kun ye yafuma b'a la zigiridalaw ye kosɛbɛ olu natɔ don ka se ka kara bɔ an gɔnɔ kɔnɔ o ye tiɲɛ Lala Kuyate sani an ka don kunnafoni bala kɔnɔ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka don an ka dugu kunkanko kɔnɔna na n'Ala sɔnna la an bɛ fɔlɔ min na o tɛ kunnafoni bala in kɛ baasi tɛ n'an y'o ta min ye esɔri ye jamana ka an b'o fasiri dayɛlɛ awɔ n'an y'o dayɛlɛ Samaira min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran Pays-Bas fo ka taa se Chine jamana ma olu kɔni ka lasigiden kuraw kɔni olu sera Mali jamana o kɔnɔna na a fɔ Mohamudou Kani Johad Eric Felizi ani Ling Ziang Lala Kuyate ni tɔgɔ ko da ye n'u ye maa sabaw ye minnu ko ni kunu o bisimilala an ka masakɛ bulon kɔnɔ jamana o marama ɲɛmaa fɛ General d'armée Assimi Goïta ale ko don a ko Lala Kuyate ninnu kɔni ye maa saba ye minnu kɔni ni o n'a mɛn Mali jamana kɔnɔna na ka na kɛ u ka jamanaw ka lasigidenw ye a ko Lala Kuyate e da sera ma cogo min na a ko o bɛɛ lajɛlen o nana o ka ci gafe ni k'o ta k'o yira General d'armée Assimi Goïta la n y'a fɔ cogo min na Lala Kuyate maa fɔlɔ o de ye Iran jamana o ka lasigiden ye Lala Kuyate maa filanan n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ tali kɛ min na o de ye Royaume des Pays-Bas o lasigiden ye a sabanan o de ye Chine jamana o lasigiden ye a ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni an ka jamana minisiri Abdoulaye Diop o bilalen o ɲɛ ale ye o sɛnsɛn ka don masakɛba kan a ko Lala Kuyate o sɛgɛtigɛla maa gɛlɛn min kɔni bisimilala ni o tali kɛra Iran jamana o lasigiden na o de ye Mahamudu Kani Johad ye a ko Lala Kuyate a fana a ye baarabaw caman kɛ sani a ka taa ka kɛ a ka jamana lasigiden ba Maliba kɔnɔ a ko hali k'a da Abu Dhabi ma a ko Lala Kuyate a ye dɔ kɛ yen ni ka sɔrɔ ka dɔ kɛ Autriche jamana kɔnɔna na a fana tun ye lasigiden ye Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ a taara Irisi jamana kɔnɔna na Lala Kuyate fama b'a la ka sɔrɔ ka segin ka taa kokura Royaume-Uni kɔnɔ Lala Kuyate o n'o ɲɔgɔn caman a ka sɔrɔ ka laban ba Maliba kɔnɔ Lala Kuyate a ko ni a yira k'a fɔ ale nalen ba Maliba kɔnɔ a ko a bɛ sira min kɔrɔsiyɛn o de ye hali bi baarakɛɲɔgɔnya min bɛ olu ka jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a ko Lala Kuyate a bɛ don hukumu kɔnɔna na a ko maa filanan min bisimila Lala Kuyate o bɛ tali kɛ yafuma b'a la Royaume des Pays-Bas olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen na ka di a fɔ o ka lasigiden o ye maa ye min bangena février kalo tile 2 san 1971 san a ko Lala Kuyate o fana o ye baarabaw caman de kɛ n'a ka di ye ka daminɛ san 2000 fo ka taa bila san 2003 la Lala Kuyate a kun bɛ yafuma b'a la kuluba dɔ la Sierra Leone jamana kɔnɔ ka se Libéria ma ani Guinée Lala Kuyate min bɛ tali kɛ yafuma b'a la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a ye yen fana kɛ Lala Kuyate ka fara o kan a fana wulikajɔw bɔyana baarabaw caman na a ko Lala Kuyate a fana n'ale a ye a yɛrɛ k'a fɔ o kelen don Lala Kuyate ale fana n'a mɛn hali bi jamana cogoya la walasa ka se ka baara ɲɔgɔnya min bɛ u ka jamana ni ba Maliba cɛ hali bi kokura ka ninkura fiyɛ a la Lala Kuyate min bɛ tali kɛ Chine jamana o lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen na o bangena san 1974 Ling Ziang ye ale de ko don a ko Lala Kuyate ale ye maa ye maa min depuis san 1996 waati Lala Kuyate a ko ni a ye baaraw daminɛ a ka jamana cogoya la a ko o siratigɛla depuis san 2001 ka taa bila san 2005 la Lala Kuyate a ye wulikajɔbaw kɛ Chine jamana kɔnɔna na Lala Kuyate ka sɔrɔ ka bɔ Chine jamana kɔnɔ ne ka kunda Australie kan san 2016 ka taa bila san 2022 la Lala Kuyate san 2022 ka taa bila san 2023 la a kun bɛ jɔyɔrɔba dɔw la u ka jamana kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka laban ba Maliba kɔnɔ i n'a fɔ Chine jamana u ka lasigiden a ko Lala Kuyate o ko ni an ka to sira tɔ ni k'a kalaya bawo ba Maliba ani Chine cɛ a ko o ko ni tɛ bila ko ye a ko baarabaw bɛ ye o nɔnɔ ko ye Lala Kuyate a ko o baaraba dɔ n'an ko an ka datu o la o de ye Segu ni Bamako cɛ siraba ye a ko o ye Chine jamana ani u ka baarakɛɲɔgɔnya yafuma b'a la o tɔnɔ dɔ ye Lala Kuyate a ko maison des femmes o tanbɔɲɔgɔnko jɔlen jamana ɲɛfɛ Lala Kuyate a ko o bɛ o la a ko campus universitaire de Kabala a ko Lala Kuyate o bɛ o la a ko hôpital du Mali Lala Kuyate a ko o bɛ o la Lala Kuyate CCB Lala Kuyate farikura dalen o la Lala Kuyate o bɛ o la fo ka se o ɲɔgɔn caman ma fasirikɛba Namori Kuyate karamɔgɔ Namori ale ka fasiri don an b'a fɔ nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko Lala Kuyate fasiri a ɲana kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ nin kan Samaira ka se ka taa ɲɛfɛ an bɛ indépendant ta n'an ye indépendant ta an bɛ taa Jara transport olu ka kunnafoni na o don Lala Kuyate
nanye independenta min bɛ tali kɛ Yaf Mabala Kuyate maaw kun sigimɛ ka donba min kɔnɔ e ko o donba dɔ a ma bɔ wa Ala Kuyate mi deli ko de fo ye ya a ko don bɔ mɛ ɲɔgɔn fɛ nka kelen tɛ a ko ni a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ compagnie Jara transport la Ala Kuyate ni y'o cogoya fɔ ba Maliba kɔnɔ a ka ja dancɛw kɔfɛ a ko maa caman bɛ Jara transport dɔn a ko Ala Kuyate ni waati laban in na a ka baaraw kɔnɔ ko bisi basalen don ka sangane k'a fɔ ko ka jɔli kiliw kɛ o de ye suspension ye ka ɲɛsin o mɔ a ko Ala Kuyate o sigatigɛ la a bɛ n'a fɔ o jɔli kiliw Ala Kuyate o bɔ mɛ a ma yamaruya di mɛ o mɔ Ala Kuyate o ka baaraw daminɛ a ko Ala Kuyate don min kɔni jɔya daminɛ janko Jara transport a ka se ka kunkan bɔ ni ka Yaf Mabala maanifinw ni o bolokɔnɔfɛnw don ni ka bɔ Bamakɔ k'o kunda diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen kan Ala Kuyate o ye Yaf Mabala janvier kalo tile 8 san 2026 natɔ ye a ko Ala Kuyate o sigatigɛ la a ko caga wɛrɛ in yɛrɛ ale de ye kunkan bɔ ni ka Yaf Mabala a ka kanuɲɔgɔn ni ka Yaf Mabala ka o ladɔnniya ka yira k'a fɔ Ala Kuyate Jara transport kɔni a kɔni a na baara daminɛ janvier kalo tile 8 o tɛ sini ye wa Ala Kuyate ka ma hakili jigin k'a fɔ Jara transport kabi octobre tile 22 tɛmɛnen san 2025 Ala Kuyate o ka baaraw kɔni o kun ye a juwada k'a fɔ a n'a daminɛ a octobre tile 23 a ko Ala Kuyate o sigatigɛ la yamaruya kun dira k'a fɔ o ka baaraw jɔ fɔlɔ Ala Kuyate walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ka ɲɛsin Yaf Mabala lakana sabatili baaraw ma maa dama Ala Kuyate maanifin minnu ni o bɛ olu donni Ala Kuyate fo ka se o bolokɔnɔfɛnw ma olu tangani ni k'o kisi a ko Ala Kuyate o sigatigɛ la n'i ye a ta k'a lajɛ maa bɛ se k'a fɔ nin ko nin ye kibaruya duman ye bawo sigikun kɛ mɛ k'a kɔnɔ Ala Kuyate ni denbayatigi joli Ala Kuyate minnu kɔni kun sigilen bɛ ka o tigɛ fila da o sen kan Ala Kuyate Jara transport kanuba caman fana kun bɛ yen minnu kɔni kun bɛ Yaf Mabala makɔnɔna ka ɲɛsin u ka mobiliw kanuw ma janko ka se ka o ta ni k'o donni Ala Kuyate ko nin kɔni ye kibaruya duman bɔlen ye ka bi k'a fɔ Jara transport gara bɔra o sen na wa o n'a maaw donni ta ka bɔ fan caman fɛ ka taa ni a ye diɲɛ fan tan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɛ taa a ka dugu tɔgɔ Kirinake o tɛ se o fɛ yen yadɔ n'aw fɛ yen u bɛ taa an fɛ yen o bɛ taa yen a y'u da Sikaso de a y'u na so dɛ o kuma Yiringaso tɛ Sikaso la wa ne mun kɛlɛ tigɛ kan ye o tɛ se Yiringaso Jara transport anw bɛ taa a la Sikaso yadɔ awɔ Fasili Kɛba Siyaka Tarawele don Ala Kuyate an ye o salo ka bɔ nin kɔnɔ awɔ ayiwa Samayira n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ to indépendant kelen kɔnɔ an sisan min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ u ka voyage kɛ minɛnw ta k'u kunda Buguni kan nin waati laban ninnu na kɔni a yira k'a fɔ ko Bamaci tigilamɔgɔw ka waleyaw caman bɛ ka kɛ nin sira in na ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la kariw ma minnu bɛ bɔ Bamakɔ yan k'u kunda Buguni kan Ala Kuyate bamananw b'a fɔ ko so ci na mɛ a turu da dabi kun o ye tiɲɛ dɛ Ala Kuyate bamanankan i y'o kɔrɔ dɔn wa Samayira walawala a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko bi n'a fɔra k'i ka bɔ Bamakɔ k'i kun da Buguni kan walima ka bɔ Buguni ka na Bamakɔ Ala Kuyate a dɔw la i tɛ sura fana dun walima daraka dunni o bɛ gɛlɛya hali n'i y'a dun a bɛ dan e ngɔnɔ na ka sababuya kɛ mun kelen de ye a ko siranya o de fanga bɛ bonya Ala Kuyate a ko baw maa de b'a la ka siran ka ye k'a fɔ nin sira in kɔni kan nin waati laban in na Ala Kuyate a ko maa minnu kɔni bɛ Yaf Mabala sira nin kan passage maa namana sumalo Ala Kuyate e b'a ye k'a fɔ bingani de bɛ taa ka ɲɛsin o caman ma walasa ka se ka o bolokɔnɔfɛnw ni k'o ntaraki ka bɔ o bolo Ala Kuyate a ko o ye kɛwale binna ka bi min kɔni kɛ mɛ ka maa caman ni k'a siran a ko nka jɔn ye nin ko in kɛbaa ye dɛ Ala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ depuis Yaf Mabala janvier san 2025 a kalo 3 laban Ala Kuyate a ko Buguni ani Bamakɔ cɛ n'a ka di ka bɔ Buguni ka taa fɔ Côte d'Ivoire dancɛw la a ko Ala Kuyate a ko a siranya a fanga ka bon kosɛbɛ maanifinw yɔrɔ a ko o siratigɛ Ala Kuyate b'a ye k'a fɔ kuma ni kuma maa dɔw de kɔni minnu ma se ka Buguni latigɛ olu de kɔni bɛ kɛ sababu ka basigi ni ka lakana ni ka ɲaami ni sira kɔfɔlen in na a ko bi Buguni ani Bamakɔ cɛ a ko Ala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka tiɲɛ don a ye mɛn k'a fɔ diinɛ fan cogojugu maaw olu bɛ lamagalamaw la Ala Kuyate ka ɲɛsin an ka tajidori mobiliw ma nin sira kun y'i kan ko nka Ala Kuyate ko yɔrɔ maa wɛrɛ sen tɛ nin ko in na min tɛ olu fana ye wa a ko des bandits armés qui s'attaquent fréquemment aux populations civiles notamment celles empruntant des cars voyageurs yɔrɔ o ko nin tɛ ɲininkali gɛlɛn dɛ ko jɔn de ye nin baara in kɛ cogo ye ko maa kan ka maa ɲininka ko wala ko yɔrɔ baarakɛbali dɔw min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ o yɛrɛ kɛ Yaf Mabala bandits armés ye
la kuyate yoro ulu fana sente nu ko na wa ɲininkali to min bɛ dɛ sama ko bon ni a tara lajɛ ko kunnafoni y'a yira k'a fɔ Sido ani Solo ni ɲɔgɔn cɛ a ko kilomɛtiri 60 bɔ ɲɔgɔn ko ni Buguni cɛ a ko yala kuyate décembre tile 29 fo ka se tile 31 tɛmɛnen ma a ko yala kuyate kare dɔ minnu bɔra Buguni ka na Bamakɔ a bɔ Bamakɔ ka taa Buguni yala kuyate a ko a kɔnɔma dɔw caman ko ni taara ka se ka bagabagali ta ka ɲɛsin o ma a ko bandi zarmew fɛ a ko yala kuyate ka sababu kɛ kilega dere fɛ o filɛ ka taa karew lajɔ ka maa ninnu kɔni da o disi kan yala kuyate téléphone ɲuman ye maa min bolo k'o bɛɛ salo ka bɔ o kun nafolomafɛn min bɛ maa kun k'o bɛɛ yaara ka bɔ a ko yala kuyate a kɛra sababu kasa bɛ min sɔrɔ la ka se ka bɔ maaw kun k'o bila jigilatigɛ minɛ kɔnɔ a ko miliyɔn 10 ani kɔ subhanallah yala kuyate ko o ko nin na a bɛ bɛn k'a fɔ ko ɲininkali tɔ min bɛ sigi yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ye yafuma b'a la diinɛ faamucogojugu maaw ka baara de ye wa walima maa dɔw de kɛ mɛ ka yafuma b'a la o profiter kɛwalejugu fɛ ni ka taa nin kɛwalejugu in kɛ a ko nka a kɔni m'a kɛ min ye yala kuyate a kɛra diinɛ faamucogojugu maaw ye wa walima a kɛra maa wɛrɛ ye wa a ko jamana ɲɛmaa ko nin ka fɛɛrɛ ta yala kuyate ka se ka nin ko ɲini k'a lajɛ yala kuyate yafuma b'a la ka se ka a larawi maa min m'a ye a nɔ na o ni min ka kan ni ka o da o kan Fale Kulubali ale ka faso yala kuyate ne a taa yɔrɔ min na n y'a bila ye an sɛgɛnna awɔ Samayira hali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ an ka taa n'a ye n'an bɔra indépendant kɔnɔ an bɛ Nouvelle Horizon ta n'an y'o ta Samayira min bɛ tali kɛ Kayi dɔgɔtɔrɔsoba a fɔ hôpital Fuseni Dawu Samayira yen kɔni baarakɛlaw ka lafasali kulu olu kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u na taa baara bila la tuguni ko mun kɛra ayiwa Samayira ko jatew tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen halisa wa a bɛ n bolo yan Lala Kuyate a ko n'i ye nɛgɛ ta k'a bila a ko kan kelen don bawo n'i y'a ta a ko galaw n'i y'a bila a ko galaw a ko Lala Kuyate o siratigɛ la n'i ye a ta k'a lajɛ a ko u ka jɛrɛjɛ u ko ma ko sitting a ko min bɛ tali kɛ yafuma b'a la u ka baara kɛ yɔrɔ la a ko y'a fɔ cogo min na kɛnɛyasoba min bɛ Kayi ba Jabate kɔnɔ a ko hôpital Fuseni Dawu Lala Kuyate a lafasali kulu maaw Lala Kuyate o ko nin b'a la ka yafuma b'a la fɛɛrɛ dɔw ko nin sigi a ko min bɛ tali kɛ yafuma b'a la dɔgɔtɔrɔso in na a ko Lala Kuyate ka maa hakili jigin k'a fɔ a bɛ waati damadama bɔ a ko fɔɲɔgɔnkɔ n'a ka di Lala Kuyate ani danayabaliya a ko o minɛ a ko o ko nin bɛ yafuma b'a la baarakɛlaw ani yafuma ba ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ Lala Kuyate a ko nin waati laban in na a ko o siratigɛ la a bɛ dɔgɔ furancɛ damadama bɔ a ko bɛnbaliya Lala Kuyate o nana fara a kan a ko ka sababu kɛ mun kelen ye a ko Lala Kuyate baarakɛlaw ka lafasali kulu olu ye a ɲini k'a fɔ Lala Kuyate o ko nin na mɛ yafuma b'a la masimafɛn minnu bɛ kɛ sababu ka maa kɔni ka i ja ta k'a sɔrɔ i tɛ bɔ a kalama ni o de ye caméra de surveillance ye olu don n'a mɛ sigi yafuma b'a la baarakɛyɔrɔ in kɔnɔna na a ko baarakɛlaw ka lafasali kulu syndicat olu kɔni ye tabali gosi k'a yira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka salo ka bɔ yen Lala Kuyate baarakɛyɔrɔ ninnu na a ko ni an bɔr'o la a ko Lala Kuyate surveillant général dɔ a ko Lala Kuyate o kura o ka nommé a ko Lala Kuyate n'an tɛmɛna o kan a ko ka na ni maa dɔ ye min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin baarakɛlaw yafuma b'a la olu ka kunkanko ma ressources humaines maaw a ko Lala Kuyate n'an tɛmɛna o kan a ko tɔrɔmɔɲɔ dɔw bɛ sɔrɔ yafuma b'a la hali bi ɲɛmaaw la o ye arriérés ye a ko Lala Kuyate o tɔrɔmɔɲɔ bɛɛ lajɛlen ka compter ka bila o tigɛ a ko n'o ma kɛ wa a ko baara bila Lala Kuyate a dɔw la a ko nin bɛ se ka mɔnɛ bɔ ka daminɛ janvier kalo tile 12 ka taa tile 13 tile 14 na san 2026 Ala kana s'o ma Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o ko ne y'a yira k'a fɔ ninnu kɔni min bɛ tali kɛ nin kɛwale ninnu de laɲiniw ye minnu kɛra o fɛ a ko Lala Kuyate Dr Sidi Mohamed Touré ale ko ni yafuma b'a la o ka lafasali kulu o ma ɲɛmaaba dɔ ye a ko ni a yira k'a fɔ Lala Kuyate nin baara ninnu kɔni a ko olu kɔni bɛ nin se nin kan jango fɛɛrɛ ni dalu ka se ka sigi Lala Kuyate cogo min na olu ka laɲiniw ka se ka sabati a ko o siratigɛ la dɔgɔtɔrɔsoba ɲɛmaaw ko ni Kayi kɔnɔ olu ko ni ka sanga ni gafe dɔ ye olu ye a yira k'a fɔ ko baarakɛlaw lafasali kulu maaw kɔni y'a yira k'a fɔ baara bila o kɔnɔna joya da ko nka maaw k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ service minimum na o de ye Lala Kuyate ni bana gɛlɛn bɛ maa minnu na urgence a ko service minimum Lala Kuyate o kɔnɔna to sen na fasiri filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha Seso Lala Kuyate ale don min da kan Lala Kuyate kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baara bila o ma ɲi o ma ɲi dɛ Samayira o ma ɲi jamana ma dɛ ɲɛ ka ɲini o la n'o tɛ an bɛ fɛn fɛn na kɛnɛya bɛ ɲɔgɔn tɛ o ma ɲi Lala kɛnɛya
danaya sabati baw ulu ka barabla o te mai ala karabo baw awo lala kuyete o koni nyo shuru to shushu yi o te janfa don to ye no koni shewma wa janfa don numba de awo Samaira andi so abdu Bamako ta Bamako wuladu ko sebe ni kle bina abafo mako wula ni facilita Samaira ame deliga fo kenen kaya o ma ku kolosi ko sebe mi metalike tajiko ayuruku la barka daka iyere be kiga jamana majuguye aka jamana de majuguye o ka sanga ni tajiko yuruku bara doye o segu ka fe no teke dara machama ka munu kon tunkele no ka taji do ta ko ulu yuruku awo mbadi amano ko de aw me ka kulo ko tajite ka soro ni fara be ka soro aya dama be ka nyogo kulo tika o fanana lala kuyate amano ko de ako angata segu sido ani bazando ako lala kuyate menanga kula ani torala ako lala kuyate abenyon dafe ako usiga tika la segu commissaire du deuxième arrondissement maw ako lala kuyate tika da mina oyede wa ka fu ni ka wala nyimando ako lala kuyate na afraki ka to ni ma to na to ni koro lala kuyate ekele inache ako ka da mina décembre kle bisaba ani kele samba fene mo woni nduru ako kumana mina ya fuma bala nya feto mina brigade de recherche maw okoni kibaro dara okulo kan ka gira ka fo so mo ko ni keme ma dawla amdalai kimi mesegu ko amdalai segu o kim ko na la kuyate ako onongo ni fe lagna sabate baw okoni o sen fane kata sura mobili bado camion do mi mbora Bamako la kuyate akoni adonne mbabi la kuyate ngai mobili ni ya jole yi abiki kuna ka fo ko sugoro ni magoronu ani mayo de be akono baw boro ko ni de tonto mi buli ngona na la kuyate ako lagna sabati baw ako osele la kuyate okoni tara mobili ngoni sebe ko ni ga larawe ako ukabara nyedo ngela sababu la kuyate ukasika ta sura ja okeme ka essence ani gazoli ko de dogo mobili nduguma ninga sura ka laba ka boro futa ni ka yanga ka Benda zontai na bengolo fanti bi rata la kuyate ko wala sa kasika maw ko ni ka maw hakli tromper lakina fo sukoro ani ko nakadi imagine imalo de ba kono ko ja gazoli ani essence de ba konana dara kuyate ako John Nodo ako mangane jugudo ako faso de jugudo ka barado ako jamvan judo ka barado rasa kasika jama ko ndo mbla nyani buluka ako dara kuyate baw oluko me ka dugu dara kuyate okumeta na yoro mina ode dara kuyate wala rasa kasika ta afire kasika otasora aka oyike wale minze be ko kome jama nyama ofe oyike wale minze be ko kome jama de nyama bla jenefe ako dara kuyate onongo ni fe ba president ka o deuxième ka bo segu sido ane banzando ako oka brigade de recherche onongo ni federa kuyete okoni ye meni dabo ako dala kuyete oyitiga da mama ka dala kuyete okoni oyinde ni kayetiga flake kuyi ninga laba conscience katano oye crit la mo nyekura propriété de la publique dala kuyete o yafma bala o lumnu mese wo ka fe dala kuyete kabeni jabe ko clé duru sama fla ani mo woni woro dala kuyete uluka sura ka minga nga da oka dala kuyete ninka oda ka fasile fle la ya jara ali da fasiri nya tawrem na nya blai Samaira ami do okay halsa mama ko nimbe ni wale ajugu ni o fura ka sega beka wuro nyama ala ki labla mata mano mayi labla wala ki labla mami labla wala ki labla isa ni fero jugu wani ne yere ko do ne bi labla yado okay Samaira ka sega bobi kuna funu ko kono ami les écouta wele ko sebe angota les écouta Samaira ni metalike fanga ni ndo na parti politique o kuma de bidawa aiwa ana ketin saw ko mi sa ele mara o ko kuro fana buluda eni eko jume ni sa ele mara kana kuma buluda kana kuma donda aya so eni jon benoka anya yo chugo mamna la kalti bashi tanga kata ante foi faraka ante foi gwala wanyonde sino nkata la made ya me Samaira ko 2026 nkonna na ni sankura yin abina fo ko laje chugo kurab na di anga fanga yin to mani we parti politique wi chendo lala kuyati ako ni atagalage ako ya foto mina samba fla ani mugoni woro ame okono bi oye o kle wolo vlaye de ako ni mafli de la kuyati o sera tigala ako baraba o koni chama kuro bulda me jamane nkonna na ako yara kuyati o barakura doye o de ye kasiga sika fo chama ke faine to buna kunka binaka biya olumu ngoni o fle ngoni njime ni goda kolonji ni ame o kolo wolo vla magena ako yara kuyati o siga tigala ako ni ya takalage abena fo samba fla ani mugoni woro majo afla o mi ngona na
ako lala kuyate hakili jagabo kasika ke ya fuma bala hakili folan voloyi kanyeshi fa ni ton ulu la halama lala kuyate ako obaro na buluda ko ngani ngal bala kake lala kuyate sigafo no meke chogodi lala kuyate John ni John me wele ala abike kuma jumai ngali to mimbe akodala kuyate ako fa ni ko bona kunka ba maliba kono odogonte mala ako mekalo samba fla ani mngoni nduru ako fa ni to ko ni oflemo chano ko da ko chi ba maliba kono ako fenfe to ka fa ni to ako okoni temeble akodala kuyate abara kila jamana njema ufe ako ni atagalage ako hakila minano odeye oyaje ka fa ni to lala kuyate kasika ukacha ako adagono kune kasika a espace ni ka assainir la vie politique ako ka franka je ka be bo fanga nyini kola mali jamana kono ako bo ni atagalage ako sanchama timene ko fe ni choko ina ako dala ko ete abisi basa ore chera ako usigatika la machama yega gafo ako ne bega dangarike ali beje fanga osinzini bara o mi demokrasi ako dala ko ete usigatika la ako jamana nyama ko nana ne ke wali ke mekaluda nga siga fanga ni to ni ko abereta akama ka flegrunji ni ka dakulunji ko nga samba fla ani mo woro ko nana ako ni ata kalage ako baraba chama ko ni buludame baraba mun ko na ko yati ako sonna sige minga ode kasiga sika fo taganyeshi fine to ulula halama ako dala ko te fine to be sige chogodi ako joni jo ameke asige baye ako ni ya sige ni duna fine to kono ike make ma joni ako dala ko yati ulu fine to ka baraka ka jumei ako dala ko yati unna nyongono sige ka fo na ke oka kasiga hakli jaga bo ke ni fine to mawi ako dala ko yati wala sa akasiga shini machine gelema fine to sinzino fine to sebama fanyini ton jolo fanyini to barkama kasika lala kuyate ulu sabati ba mali bakono akola lala kuyate osiratigala alibi we makoni chama ka iranya ninga kafo sikafo munu foto do ako ulabe me ka be wati mema ako to ni jona wele kata akeneka akola lala kuyate nyingale tomi okone be fasiri kaba ode em sangari lala kuyate kabo leziko kono wele tadi wala samaira amifu atete meninga kafo kan mbaga onyana ku ansira ka min faranya ko kuna fungola bi ode ni ngani mamme fetugu ika famia ka bunya ka temeninga ni ni fasiri kele nyini na la sona ina sika famia wero usoro ka fara samaira sanugu ni lala kuyate wala limunu ka fara taka Wate ya sasa napaka ka siki ikansa kana fiabo akasika jismani mi ka Lipton Zara dauka amtaka nga technicien fanfe Lipton Zara kumflana ambo minga soro ka sikngana okake awo ne desarade ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sare n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye Lipton Zara minawa aywa ayen doni ngone ke codo lay ando ke codo lay aywa baw ni mine kableda ko ka sa dalangulu awa nga ne ga maraka keni ale ko dalangulu ka san tika tulu yi jawara atete ngoga ko samara fana chi ko ne ko ni mine kableda ko ka sa dalangulu ko dalangulu o fana ka sa tika tulu ko no ko na fra ko tika tulu mine kableda ai ti so ma ko ti so ma ko la ke baye ka fo ko dalangulu ka san tika tulu Logati ubato anga iribik société konana anga meka min class yorama flabi na manya amesa ngoro konana dala kuyate ya foto ngomena dala kuyate wati bena atwedo no wati mi fana bora dala kuyate be nyishoma nyonte ni muke ibike gonke na blai wallahi samaira ula ma to be fami fe etc etc oni
taa bɛ ka kɛ fa min fɛ i b'i taa yen fana la ko tɛ o siratigɛ la sisan min ko ni ɲɔ ɲamɛ o de ye sankura foli k'o ta k'o di jamanakɔnɔdenw ma la kuyate ani kasow ka hakilinaw fɔ jamana kunkanko la ani u sigilen n'u ka minnu kɔnɔ olu ka se ka kɛ sankura kɔnɔna na ka se k'olu lase jamana kɔnɔdenw ma o siratigɛ la kuyate an ma daminɛ jɔn na ayiwa Samayira an ma daminɛ Dr Ibrahim Sangare la jamukan in kanubagaba don a yɛrɛ ka laseliw caman kɛra jamukan kɔnɔna na min ye hakili ɲuman di jamana kɔnɔdenw ma min ye kɛra nisɔndiya k'u fana ye jamana kɔnɔna na o siratigɛw fɛ an wulila ka s'a ma sankura foli a k'u lase ani a hakilinata ye min ye sankura in yɛrɛ a taabolo la a ka se ka o di ani kanubagaw ma an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn Serofula TV a bɛ fo a ye pionnier ni secteur la n'o ye télé privé voilà an bɛ dugawu kɛ a bɛ daminɛ aw yɛrɛ fɔlɔ la hali bi ala k'a ka téléso taga ɲɛ ala ka baarakɛlaw ala k'aw bɛn tilema ala k'aw bɛɛ sankɔrɔta ka Serifo yɛrɛ n'a ka denbaya bɛɛ fo fɛn min ye foli ye an bɛ les vœux les meilleurs pour 2026 santé prospérité succès donc an bɛ san 2026 in an b'a ɲini masa ala fɛ degun fɛn fɛn ye jamana in sɔrɔ 2025 kɔnɔ ala k'o bɛɛ base ka bɔ yen ala ka 2026 in kɛ hɛrɛ ye Mali ma ala ka kɛ hɛrɛ ye Mali ma ala ka an ka jamana tigiw jamana minnu bɛ jamana ɲɛma bi ala k'u fanga se fɛn min ye gɛlɛya mun nana approvisionnement na carburant ko la ala k'o bɛɛ nɔgɔya ala ka dakuraw yɛlɛmali ye ala ka sini kɛnɛya di an bɛɛ ma ala ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔ an bɛ lajɛ hali bi ala ka Mali fanga se an bɛ foli kana kɛ minnu bɛ n'o y'an ka finitigiw ye n'o ye armée ye an b'u fo k'u fo ka cɛsiri la ala k'u fanga se mɔgɔ o mɔgɔ bɛ secteur fɛn fɛn kɔnɔ an bɛ cɛsiri ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i cɛsiri an yɛrɛ bɛ waatinin na sisan an ka samatasɛgɛw u bɛ kan kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ko sebagaya d'u ma ala ka sebaga d'u ma ala k'u taga ɲɛ c'est important pour la paix dans un pays surtout pour le peuple au don la victoire an yɛrɛ y'a ye ce que ça a fait à la population voilà donc on avait vraiment besoin de ça an bɛ dugawu kɔni kɛ gouvernement ala k'u fanga se an y'a ye k'a fɔ ko budgetw kɔrɔtala kosɛbɛ n'o budget les recettes vont jusqu'à 3 000 milliards et les dépenses dans les 3 500 milliards donc kɔrɔ ye k'a fɔ ko budget kɔrɔtala kosɛbɛ dɔnnibagaw ko ko c'est 15% de hausse donc kɔrɔ ye ko jamana bɛ ka taga ɲɛ n'o bɔlen fana miniko côté la on a ye code minier nana sisan a kala sababu ye Mali bɛ ka nafaba sɔrɔ a ka sanu na lithium minnu fana nana o bɛna an bɛɛ ka sɔrɔ bonya mɔgɔ caman ye baara sɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka baarako nɔgɔya denmisɛnnin bɛɛ ye maliyɛn yɛrɛ bɛɛ ye en global n'o bɔla yen fana an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'an ka ministère des transports ka ko ye ala ka train sira ko ala k'o nɔgɔya ala ka sirabaw ala k'olu bɛɛ kɛ fɛn ye minnu bɛ se ka latigɛ pour que jamanadenw ka se ka taga ni ka segin nɔgɔya n'o kɛla i b'a ye fluidité bɛ na économie bɛ développer la kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi yuruguyurugu ala bi ala k'o kɛlɛli ye ala k'o sabati pour que jamanadenw bɛ fɛn fɛn dɔrɔmɛ bɛ sɔrɔ a bɛɛ ka taa tagayɔrɔ la. Lala Kuyate. Amina yarabi. O de ye kuma la barikama ye dɛ. O do dɛ. A ko Lala Kuyate. Kosɛbɛ. A ko a ye duwawu caman kɛ. A y'a laban ni min ye o de ye siraba Lala Kuyate sirabaw ka sabati. Kosɛbɛ. O ye autoroute ye ko n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ taa ni segin bɛ nɔgɔya. A ko n'o kɛra sɔrɔ bosoli économie a ko o bɛ yiriwa. A ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ kiiriko bɛna kun kan. Kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Lala Kuyate a ye sɔnni sigi o kan. A y'a sigi o kan kosɛbɛ. A ko kiiri tigilamɔgɔw Lala Kuyate hali bi o ka dɔ fara o ka bere kan. A ko maa min kɔni ye jamana musaka ne k'a yuru bere ka t'i kun. A ka da i kun dɛ. O la an ka dɔrɔmɛ. Masa maa kelen o tɛna se ka maa kɛmɛ ni yɔrɔ bi sigi ko fɛn ma b'o la. Ayi o tɛ se ka kɛ. O ma nɔgɔn. N'i y'an ka dɔrɔmɛ ta a donko i na o fɔ. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Kosɛbɛ. Kodi. Sabayira an bɛ Dr Sangare fo. O don. Vraiment a ye laseli minnu kɛ barika bɛ kuma ninnu na. Tiɲɛ don. Laseli nafamaw don. An b'a fɔ k'a barikada k'a fɔ ala ka san caman yira an n'a yɛrɛ la. Amina yarabi. Yarabi a ma cakɛdaw ala k'olu yiriwa kosɛbɛ kosɛbɛ ka kɛnɛya ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra Dr Sangare la hali bi an b'an ka san yɛlɛma foliw olu kɔnɔna na. Min ye monsieur Bagayoko ye ani ale fana ye masala kɛ sankura hukumu kɔnɔna na a ye sankura foli kɛ ani laɲini minnu fana b'u la jamana ko la sankura kɔnɔna na k'o fana lase an b'o fana ɲɛmara ka sɔrɔ ka segin ka na. O bɛ bɛn.
salon 2025 ani 2024-25 ta kalan jɔra ka kalan traiter ni kalo kelen mais o ma timelu bɛɛ ka kɛ normalement kalan tɔ san tɔ la probablement yala kalan kɛra wa timelu kɛra san laban na ɲinan fana an y'a ye fana école taara kalan taara mais waati nana jɔ kunɲɔgɔn fila mais on a ta o ta o ma se ka manger kosɛbɛ an ka programme kan an bɛ ka baaraw kɛ normalement wa programme bɛ ka kɛ normalement ni ala sɔnna fana ɲɔgɔn da fana min prévoilen don le 12 n'o ye bi kunɲɔgɔn ye ni ala sɔnna ma o bɛ kɛ a kɛcogo la basi foyi t'o la an ka laɲini ye min ye kɔni ye joli wɛrɛ kana na kɛ tuguni foyi kana jɔ a jɔyɔrɔ la tuguni an ka se ka kalan continuer normalement fo ka taa timɛni labanw kɛ san laban na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma je crois que n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara in bɛ nɔgɔya kosɛbɛ parce que ŋunu tɛ taa juru kɔ diyagoya mun bɛ sanfɛ olu jɛlen ka baara kɛ ni dugumamɔgɔw ye dugumamɔgɔw ye fɛn diyagoyalen don ka baara kɛ ni sanfɛmɔgɔw ye donc an ka ɲɔgɔn kunnafoni an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna baara bɛ nɔgɔya. École également c'est la même chose parce que n'i y'a mɛn maître école de bɛ yen n'i y'a mɛn école maître fɛnɛ de don donc diyagoya ni école ni école mansaw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc a tɛ si tɛ taa tigɛ di ɲɔgɔn kɔ ani ɲɔgɔn faamuya n'o kɛra baara bɛ kɛ ka ɲɛ bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la parce que école ko la bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yen kalandenw jɔyɔrɔ bɛ yen kalanden mansaw jɔyɔrɔ bɛ yen karamɔgɔw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ yen donc ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa je crois que a baara bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Naya Kuyate bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa n'o kɛra jamana bɛ taa ɲɛ kodi n bɛ ko de f'u ye ni bɛɛ y'a ka bulonda fara dugu bɛ jɛ dɛ dugu bɛ jɛ o ye tiɲɛ Samayira Naya Kuyate o kɔni o ye terre à terre ye n'i y'i ka bulonda fara ne ka n ta fara kosɛbɛ Naya Kuyate i b'a ye k'a fɔ a bɛ jɛ de o ye tiɲɛ donc jamana jɔ fana y'o de ye Naya Kuyate maa i bila mɛ min na i k'o kɛ i k'o ɲa Naya Kuyate i bɛ se min na i k'o kɛ i k'o ɲa Naya Kuyate min ɲini fɛ o kɛ i k'o ɲa Naya Kuyate a dɔw la a b'i nafa a ka maa wɛrɛ nafa nka n'i sigilen Naya Kuyate ka i ta kɛ mɔgɔ filɛ ye Naya Kuyate a dɔw la baara hali n'a kɛra a tɛ kɛ wasa ye a ma nɔgɔn dɛ Samayira awɔ nin ye école karamɔgɔw ye an b'a jigiya k'a fɔ nin waati in kɔni na kalanw talen don an bɛ dugawu kɛ ɲinan kalan ala ka kɛ wasa ye kimɛnni minnu bɛ kɛ ɲinan san kɔnɔ ala ka jaabi ɲuman di kalandenw ma ka tɔgɔ duman di kalan karamɔgɔw yɛrɛ fana ma Samayira hali bi an ka sankura foli hukumu kɔnɔna na an bɛ taa ɲɛfɛ min ye Yohana Kulubali ye an n'ale fana ye masala kɛ sankura hukumu kɔnɔna na ale fana sera ka min sɔrɔ k'o lase sankura foli la an t'o fana ɲɛmada o bɛ bɛn an bɛ ala fo ala min ye san 2026 yira anw na an bɛ ala fo o kosɔn donc an bɛ ala barika da ale min ye an bɔ san 2025 la ka ni san yira an na an bɛ ala barika da parce que gɛlɛya caman tɛmɛna san 2025 kɔnɔ ala ka u bɛɛ nɔgɔya ni sen san ka se ka tɛmɛ hɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw jɔla o jɔyɔrɔ la an bɔla gɛlɛya caman na ala y'u bɛɛ nɔgɔya donc an nisɔndiyalen bɛ ala barika da donc an bɛna sankura min daminɛ nka an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ hɛrɛ san ye ala k'o kɛ kɛnɛyali san ye ala k'o kɛ hɛrɛ sɔrɔ san ye mali ma ala ka AES jidi ala ka barika don AES ɲɛmɔgɔw la vraiment n ka foli bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana tɛ ja n'an ma bɛn n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka taa taabolo kelen fɛ donc gɛlɛya n'a waati don n bɛ miiri gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ min na nɔgɔyaw bɛ ka kun bɔ donc an bɛnlen ka to an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ waatinin min na comme sisan n'u ye i n'a fɔ mura sumaya waatinin ye fiɲɛ sumala dɔɔni fiɲɛ bɛ bali ka suma a bɛ bali ka kalaya donc o waatinin ka gɛlɛn dɔɔni a bɛ na ni sumaya ye mɔgɔ dɔw la a bɛ se ka mura fugofugona banaw se mɔgɔw ma an bɛ dugawu kɛ mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la nin waatinin kɔnɔ ka se ka waati min ni nɛnɛ bɛ fiɲɛ sumana i ka fini don fini min bɛ se ka funtɛni di farikolo ma mais waati min ni funtɛni nana i k'a essayer ka temps dɔɔni di farikolo ma ka se ka fiɲɛ bɔda dɔɔni d'a ma ani ala ye an minnu kɛ sen fila tigiw ye bolo fila tigiw ye an k'a essayer ka sport dɔɔni dɔɔni kɛ sport dɔɔni dɔɔni n'i bɛ sport dɔɔni dɔɔni kɛ a bɛ fanga di farikolo ma ka se ka jɔ a jɔcogo la a bɛ kisi banamisɛnnin caman ma quoi. Lala Samayira Kulubalilaka VT tɛmɛ V min kan o de ye nin ye o mais Kulubalilaka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma kuma ka ban o b'an walawala de mais
Féminin daluba ola ale jamu ne te jamu fɛn quoi. Jamu duman ba tɛ ya. Kulubali. Mais hakila min b'a la fo ka tila ka maaw bilasira o de balani la dɔɔni. I y'a dɔn a bɛ baara min kɔnɔ o de y'o kɛ Samara. Sinon Kulubali mana kɛ. Ala kɔfɛ an ka danaya bɛ maa minnu kan o ye dɔgɔtɔrɔw ye dɛ. Ale Kulubali se mola wa. Awɔ Kulubali dɔgɔtɔrɔ b'o la. Kulubali se mola. Awɔ dɔgɔtɔrɔ b'a la. Kulubali ko ninnu ko kɔni nin yɔrɔ in na an bɛ Yohana Kulubali fo. Walayi Samara. Ka cɛbaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na Ala ta kɔfɛ Lala Kuyate n'a sɔrɔ maninfin da bɛ fɛn dɔ la kɛnɛya bulakun kan o ye dɔgɔtɔrɔw ye o ye an yɛrɛ kɛnɛya sabatibaw ye o la an bɛ o fo ani a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen su fara tile kan Lala Kuyate an baarakɛɲɔgɔn don an barokɛɲɔgɔn don an sigiɲɔgɔnw fana o don Samara k'a fɔ fana a ye laseli minnu kɛ b'a dɔn laseli ninnu nafa ka bon kosɛbɛ barika da kan a ye bilasiralikan caman fɔ an ɲɛna kɛnɛya binakun kan jango nin waati in na waati tɛ ka to sababa la awɔ waati bɛ ka yɛlɛma o fana bɛ kunbɛn cogo min na hakili a ye fɛɛrɛw fɔ an ye o la kanubagaw y'o faamu b'a dɔn u bɛna ta ka baara kɛ fana awɔ mais ne tɛ fɛn k'e la o cogo di a ko fiɲɛ bɛ bali ka suma fiɲɛ bɛ bali ka kalaya kosɛbɛ bon ne kɔni a bɛɛ ka taa olu tɛ fɛn kɛ na i y'a dɔn to kelen don k'aw kɔkɔ ka ban mais min f'u ye fiɲɛ nana sɔrɔ ɲɔsulatigɛ bɛ sanfɛ koyi o ye tiɲɛ kɛnɛya tigilama bɛɛ fo a bɛ ɲɔgɔn fo ka baarakɛɲɔgɔn fo Lala Kuyate maa ka pakoro kunna ka maaya kɛ o la hali bi an bɛ to ka dugu kunna o kuma na Lala Kuyate sankura baara sisan an bɛ don min kɔnɔ o de ye c'est à dire que citoyenneté c'est à dire que maa dɔw ye hakilina dɔw de fɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u ka hakilina na Lala Kuyate an fana ye o sinsin k'o bila a dan ma an bɛ don o kɔnɔna na o la misi Fɔnkoro ale ye o maa fɔlɔ ye Lala Kuyate i tulo ɲɛlɛ jɔ a ye min fɔ e k'a lamɛn tan n'Ala sɔnna san 2025 kɛra san ye Maliyaw kan ka o hakili to san min na ka d'a kan 2025 kɔnɔ an ye lajarabiw caman sɔrɔ 2025 kɔnɔ an bɛ se ka fɔ an ye leçon caman sɔrɔ gɛlɛya ninnu na o la mun de ɲininen bɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ko gɛlɛya ye leçon de adamaden ma min ye anw sɔrɔ o ɲɔgɔn wɛrɛ kana na anw sɔrɔ walasa u ka se ka sabati an ka se ka vi hɛrɛ ni baden na bɛɛ lajɛlen ka se ka vi lafiya kɔnɔ o tɛ se ka sabati fiyewu fo maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ sabati ka i jɔyɔrɔ fa ka d'a kan ni yɔrɔ bɛ mɔgɔ caman kamana gan k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw dɔrɔn de b'a kɛ walima diinɛ ɲɛmɔgɔw dɔrɔn de b'a kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ an jamana kɔnɔdenw de waaju n'u y'a waaju n'an ma minɛ ka baara kɛ n'a ye u ka kuma bɛ kɛ fu ye président fana bɛ yen anw de kama anw de b'a yira président na k'a fɔ ko an ka laɲini ye nin ye awa an b'i dɛmɛ k'a waleya a tɛ komi an ka laɲini ɲini mais an b'an sigi k'an bolo fila da ɲɔgɔn kan o tɛ o la a k'a dɔn k'a fɔ ko maa si wɛrɛ tɛ yen min bɛna Mali jɔ k'a di anw ma ka tɛmɛ an yɛrɛbakun kan o hukumu kɔnɔna na centre kolotuguso kolotugumasa Tijan Fɔnkɔnɔ an ka laɲini kun ye jumɛn ye an ka wulikajɔ kɛra jumɛn ye ka se ka adamadenw furakɛ o ye ne ka baara ye o ye ne ka se ye an ma dan o ma an ye jamana dɛmɛ ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ka tila ka wele caman ta k'a ɲɛsin malidenw ma o de kosɔn maa si kana sɔn ka to kɔfɛ san 2026 kɔnɔ a ka fɔ don dɔ ko jamana kun gɛlɛyara k'i ye nin ko in kɛ kana sɔn histoire ka sɛbɛn i kɔfɛ fiyewu k'i sigi k'i bolo fila da i kan n'i ko i denw ma 2025 kɔnɔ nin gɛlɛya nana u bɛ se k'i ɲɛna baba e ye mun de kɛ kana sɔn o yɔrɔ ka kɛ e ka makun yɔrɔ ka sababu k'i kana fɛn kɛ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli ka jɔ an k'an seko kɛ ka se ka jamana jɔ an bɛ wele ɲɛsin jamana ɲɛmaaw fana ma u k'a dɔn k'a fɔ ko jigi fosi wɛrɛ tɛ anw na olu kɔ anw ɲɛ ye olu ye an bolo ye olu ye anw sigilen don ka olu lajɛ nka an b'u dɛmɛ an seko damayira la olu fana ka wulikajɔ sabati walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na o la an ka karamɔgɔ Asidi Siri Usman Madani Hayidara an b'a fɔ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la a y'a fɔ ko diinɛ mɔgɔw kana sɔn ka sigi ka u makun ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ karamɔgɔw surtout u ka mɔgɔw wele ka taa tiɲɛ ma ka mɔgɔw hakili kunu ka taa tiɲɛ ma tiɲɛnikɛla bɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka yira k'a fɔ k'o tɛ silamɛya dɔ ye o wele ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ an ma karamɔgɔ bɔ karamɔgɔ la Lala Kuyate Samaira san 2025 kosɛbɛ a gɛlɛyala wallahi Lala e ye mun kɛ
Samaira an kɔni an tun bɛ yan nɔ ka se ka hakilina ɲuman di mɔgɔw ma ka maaw hakili sigi ka se ka kunnafoni jɛlen di u ma ka se ka kunnafoni kolon ani kunnafoni jɛlen bɔ ɲɔgɔn na yaasa basigi ka se ka sabati jamana kɔnɔ awɔ an y'an seko k'o la i y'a fɔ cogo min na Yɛrɛ Kuyate o kɛra anw se kosɛbɛ sisan Fɔnkoro a y'o de fɔ a ko ni e nana fɔ dɔ ye e denw walima e mɔdenw walima mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ ko san 2000 ani 25 gɛlɛya Mali kɔnɔ donc a tigi k'a fɔ mais waati e ye mun kɛ kana sɔn e ka jaabi ka kɛ maku ye o ye tiɲɛ Yɛrɛ Kuyate o de kana o de la kana sɔn k'a sigi k'a lajɛ ten parce que n'i ma fɛn kɛ jaabi bɔ e ka jaabi kɛ maku ye o ye tiɲɛ dɛ mais n'i ye fɛn kɛ e ka jaabi e ye min kɛ e n'o fa tigi ye nka n'i y'i sigi k'a lajɛ ko ko a bɛɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka baara ye jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ mais est ce que e na se ka fɛn fɔ mɔgɔ n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de don ko di ni kɔmɔgɔ ɲuman t'i kɔ cogo o cogo i ka ɲɛmɔgɔya a tɛ se ka sabati a tɛ sabati dɛ walayi Samayira Yɛrɛ Kuyate o la an bɛ Fɔnkoro fo an b'a fo ka waleɲuman dɔn Yɛrɛ Kuyate hali bi an ka bi ma laban kosɛbɛ Ismaël Kulubali ale fana ka hakilinata d'a ma olu ye Jalakɔrɔjikaw ye yadɔ ne ko Jalakɔrɔji a bɛ Kulukoro fɛ a bɛ Moribabugu fɛ a taara Bangɔni de fɛ a bɛ Katiri fɛ jɔn fo ye sirababilennin tɛ goudron ma da la fɔlɔ ni goudron dara la don bɛɛ ne bɛ taa sisan Jalakɔrɔji bɛ commune 1 fɛ sisan o fara an kan o farala aw kan mais aw fana bɛ ka quartier caman suɲɛ dɛ munna aw ye Moribabugu suɲɛ aw bɛ ka Jalakɔrɔji fana suɲɛ sisan anw tɛ dɛ parce que anw sigiyɔrɔ de ka ɲi quoi anw bɛ centre de la donc aw bɛ na de quoi ayiwa n'a y'an nɛgɛ ka taa ayiwa jigiyaw ka dafa dɛ o bɛ dafa ni Ala sɔnna o la Ismaël Kulubali an ye masala kɛ ni a ye kosɛbɛ Yɛrɛ Kuyate a ye min sɔrɔ k'a lase ne ni e ka fara ka ɲɔgɔn kan an k'o lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na citoyenneté bɛ jeunesse de concerné kosɛbɛ jeunesse ka bolo ɲɔgɔn ma ka baara kɛ pour que jamana bɛ se ka développer bon ni jeunesse sɔnna jamana bɛ développer ni jeunesse banna fɛnɛ a nɔ bɛ jamana ka développement na donc o bɔlen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ jamana bɛ lahala min na bi Ala ka se ka jamana ma k'a basigi an bɛ laɲini min ɲini k'o ye jamana basigili ye k'o ɲini Ala fɛ ani crise min bɛ n'a fɔ carburant ko n'a ɲɔgɔnna ninnu vraiment an bɛ Ala deli Ala ka se ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya vraiment o kɔni y'an ka laɲini kosɛbɛ 2026 kɔnɔna na ka jeunesse fɛnɛ vraiment an ka ɲɔgɔn minɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana labaara ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ u ka baaraw fɛnɛ na ni crise in tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ ye parce que mɔgɔ n'u b'a ɲini k'a kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ka hɛrɛ ni sɔrɔ sira bon a dɔ la i bɛ taa se i bɛ taa degun dɔ se i balima dɔ ma parce que carburant an bɛɛ de bɛ jɛ k'a ɲini k'an ka baaraw kɛ n'a ye a dabɔlen tɛ i n'a fɔ mɔgɔ k'a kɛ i n'a fɔ jago sira ka carburant ɲini ko jugu la k'a feere mɔgɔw ma dagɛlɛnw na vraiment an ka essayer k'olu lanɔgɔya dɔɔni parce que jamana bɛ lahala min na sisan an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan pour que jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na o kun ye laɲini min ye vraiment ka ɲɛsin mɔgɔ mɔgɔ i ka baara ye nin ye k'a fɔ i bɛ carburant ko i yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ sira ye vraiment u k'a dabila sabako tɛ Lala Kuyate Samayira jamana camancɛ kolo la colonne vertébrale o de ye sifinnakaw ye dɛ ayiwa e da sera yɔrɔ ma wallahi a ko o la n'i y'a ta k'a lajɛ kosɛbɛ a ko olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ awɔ jamana sinsinni jamana yiriwali jamana siniɲɛsigi olu wuli ka jɔ o la o ye tiɲɛ Ismaël Kulubali ayiwa a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o la a ko ni sifinnakaw sɔnna Lala Kuyate o nɔ bɛ ye jamana yiriwali la kosɛbɛ nka ni o fana ma sɔn Lala Kuyate o fana a jɔyɔrɔ a fana bɛ ye i bɛ tila k'a fana ye jamana yiriwali la kosɛbɛ kosɛbɛ ni ka sɔrɔ k'a fɔ nin waati in na an ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛmaaw de nka min diyara ne ye kosɛbɛ a ka kɔrɔfɔ la o de ye k'a fɔ anw kana gɛlɛya dɔ ta k'o kɛ Lala Kuyate fɛn ɲini sira ye i n'a fɔ an da sera tajiko ye ma yan cogo min Samayira sanga ni waati an da bɛ s'a ma yan nɔ o ye misali fitinin de ye k'o yira maaw la ɔ tajiko in daminɛ ka se bi ma i y'a ye k'a fɔ sifinnaka caman de bɛ yen minnu yɛrɛ tun bɛ hali bolola baara dɔw la dɛ Samayira u y'olu bila ka se ka taa tajiko in kɛ u ka wari ɲini sira ye n'a fɔra taji bitɔn kelen o bɛ se k'o feere maa kelen ma a 20 litres u b'o feere maa kelen ma 10,000 kɔ yara o ye dantɛmɛ ye or e bɛ taa ta station na jamana ɲɛmaaw ye yamaruya di k'a fɔ ko foyi kana fara a prix kan wa o prix in fana o respectera e bɛ taa ta nɔgɔya la ka n'a feere jamana kɔnɔdenw ma gɛlɛya la yɔrɔ ni sifinnakaw y'u hakili ta ka sisan avenir a ko maa bɛ sɔn ka segin a la dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ surtout jamana siniɲɛsigi ye sifinnakaw ye o ye tiɲɛ bi denmisɛnnin o de ye sini maakɔrɔ ye denmisɛnnin tɛ
ko ɲuman o de bɛ maakɔrɔba dingɛ o de b'o nɛni dɛ nka n'a fɔra ko bi o de ka kɛ anw ka taabolo ye a ma nɔgɔn dɛ min bɛ na ni o ye b'o dɔn ayiwa c'est-à-dire que Lala Kuyate ka fɛn sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ i ma sɛgɛn Samayira o de ye parce que sisan bɛɛ y'a dɔn ko bi essence ko ayiwa gasoil ko ko a mako bɛ bɛɛ ye bi o de siratigɛ la Lala Kuyate y'a fɔ cogo minnu na ayiwa minnu yɛrɛ kɔni tɛ kulu kunna o t'a ju la olu bɛɛ fana bɛ taa Ala minɛ ka taa a ɲini cogo juguw la hali n'u bɛ si k'a ɲini u bɛ si k'a ɲini n'u y'a sɔrɔ sisan Lala Kuyate o bɛ sɔrɔ ka na kɛ fɛn wɛrɛ ye jago bidɔni yɔrɔ sisan kɔni an ye fɔlɔ essence tun bɛ feere ni bidɔni min ye an y'o bila o a y'o bila la sisan an bɛ ja ne ko nafa wɛrɛ b'o la min ni ji tɛ kelen ye min ni ji min sisan kɔni an bɛ essence dɔn jago bidɔni de kɔnɔna na o la i b'a ye k'a fɔ o ɲɛ kelen Lala Kuyate n'i y'a sɔrɔ 400 o ye fu ye o ye fu yɛrɛ Samayira o ɲɛ kelen feerela Bamakɔ yan 1,200 la an y'o kɛ an y'o ye maya et puis problème min ye dɔw yɛrɛ an y'a san yan 1,200 1,500 ka yɛlɛ o sanfɛ 600 800 Lala Kuyate k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ o ko nin ye dantɛmɛwale da ye o la Kulubalikɛ a da sera o yɔrɔ fana ma k'a fɔ gɛlɛya bɛ ban nka ni e ni maaw cɛ kɔni tiɲɛ ni sigiɲɔgɔn cɛ tiɲɛ ka sababu kɛ ni tɔrɔmɔɲɔ fitinin ye ni gɛlɛya banna don min na Lala Kuyate sigiɲɔgɔnya tɛna sinsin dɛ an b'a don tulo la kɛ i b'a dɔn ayiwa o de kɛ kosɛbɛ parce que ni natara bi 200 ni 400 nɔfɛ ka e ni sigiɲɔgɔn kɔni cɛ sigi cɛ Lala Kuyate ni gɛlɛya fana banna an b'a don tulo la dɛ a ma nɔgɔn dɛ an mɛ o tɛ yan kosɛbɛ parce que gɛlɛya min don a tɛ dumi o ayi waati ko don waati ko tɛ a tɛ ban a bɛ ban nka n'i ta kɛ dɔrɔn wala ko nin an kɔni nin ko nin nana a se bɛ ne bɛ k'a sɔrɔ wa ne b'a feere cogo min ja Lala Kuyate a ma nɔgɔn Samayira n b'a dɔn k'a fɔ waati kɔni a bɛ ka se o don waati kɔni i bɛ k'i sɛbɛkɔrɔ sɛnsɛn nka san'an ka bɔ an bɛ bi ta kuncɛ ni nisɔndiya ye tuguni n'o de ye an ka clip du jour 2nan ye yaasa ka se ka kanubagaw la nisɔndiya ka se ka jɛmukan datugu n'o ye an b'an ka clip du jour 2nan lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na.
Lala Kuyate Samaira ko bani ka tiɲɛ bangena Lala Kuyate o ye ɲɛdimi ye wallahi kɔnɔdimi tɛ kɔnɔdimi ye bilen o ko ni ye min se ma ko min ma k'o fɔ Lala Kuyate o n'o fɔ kosɛbɛ ɲɔn tɛ o kɔni o bilama o ye bil haki wallahi Samaira a tɛ tɛmɛ o kan Samaira an y'a fɔ cogo min na waati kɔni sɛbɛkɔrɔ sera nka sani an k'an kɔ don kanubagaw la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'u ma kura ye ni o ye waleɲumandɔn foli ye barika da ka sanga ni waati olu de sigilen don ka se an ka jɛmukan ɲɛmada donc an b'u fo o la k'a fɔ an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan bi ka se ka o bɔ k'o yira u la jɛmukan ale kɔnɔna na o la sa n'ala ma basigɛ Samaira hakili la sini fana n'o o bɛ bɛn alamisa ma ni ala y'o yira an na an n'u bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen in na yasa ka jɛmukan kura k'u fana bolo da Lala Kuyate min fɔ k'i waleɲumandɔn a fɔ Amadu Kamara ye le faux colonel a fɔ ye ko mura min bɛ ne la Lala Kuyate a fɔ ko a bɛ ban awɔ ko a bɛ ban ni Amadu Kamara ma sɔn a tɛ ban dɛ ko mura in ye ala lajarabi de a n'a waati de don ɲɔn tɛ wa ni m'a fɔ ko Amadu Kamara yafa ma ni mura in bɛ 2026 bɛɛ k'i la c'est un faux colonel ayiwa o la an b'a fɔ n'a ka denbaya nin waati in na jɛmukan in kanu b'a don an cɛ ka ɲɔgɔn ɲuman don Lala Kuyate k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o la ka bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Lala Kuyate maa dama kana ɲina i ka fanakaw fo Tijani Konate ko k'a ka foli f'u ye ko jɛmukan in tɛ tɛmɛ ale kan ko mais k'i kan de ka go dɔnkilidala wa ale t'a dɔn parce que k'i tɛ ka se ka dɔnkili de da ko Tijani k'i labɛn ko morceau kura min bɛna bɔ k'o bɛ da Tijani na mais Konate yɛrɛ ye siya jumɛn ye maninka kɛ maninka don wa sigiyɔrɔ de bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn tɛ Konate bɛɛ d'origine ye maninka de Kuyate o don dɛ se ka se babi Tijani Konate fana k'a fɔ nin waati in na a sigi mɛ kɛ ɲɛsin jabarani ma n'an bɔra fana man kunda kɛ masina kan dondakile ni bɔyɔrɔ caman don Seyda Umu ko k'a ka foli f'u ye i y'a dɔn Madame Jara k'an b'a fo k'i ka dugawu ye ko ni jɛgɛ kɛnɛ tora ka bɔ fɛn ko n'a tɔ téléphone ko ka dɔ fili ma yan i y'a dɔn wa ala ka jɛgɛ kɛnɛ suru ɲina n'o tɛ ne ko ni Lala wele k'i t'a yiriwa jɛgɛ kɛnɛ kana kɔ tigɛ ala k'a suru ɲina dɔrɔn n'o tɛ nin sira in Lala ye nin sira in kan waati la o b'a nɔgɔ an bɛ Seyda Umu fo a n'a ka sotigi kɛ ani denbaya bɛɛ lajɛlen Lala Kuyate ka bani fo an ka sababu ɲuman ani denbaya bɛɛ lajɛlen Sherifu n'a balimaw ka fɔ ala ka sijan ni kɛnɛya d'an n'u ma Lala Kuyate ala k'an yɛrɛ kɛ ko bɛ ɲuman ye Lala Kuyate ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Lala Kuyate bi ta an n'o bila yan sigi bɛ kɛ nin kan bi su in na 23h30 ka taa bila 0h30 la ni ala ma baasi kɛ e ne fila la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin sigiyɔrɔ kelen na ni heure kelen na an na jɛmukan kura k'o maana o la an b'a fɔ ala ka sini fara an si kan merci k'an bɛn aw bye bye Amona e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala te Zara